Ambe jumadona marsi kalo kile duru ambalma o bisimila malak chuka don kibaru keneka bi kibara mun mambulo kada kulo kan ode kunu alamsado marsi kalo kile nani mali finitiku ule dankarke jatike wale tabadowla dinankuru kibara mun serama ulu konne ayire kafo mali finitiku ko ulu konika posumbe dinankuru ni oye udagayro doy jatike wale tabadowri willa kabingalke wale ta kanyasi mali finitiku mani yoro ko falena mali finitigu ulu koni bora ni jatike wale taban ni sanje ni uye mashegi koni bone anina wa uklala ka uka bulma fendo koni fene mine ula wa uklala ku ka mobili do mine ula ale ni moto nani ani marama fen werew nga ayire la ka fako mali finitigu koni fanfe ko makele bone la anina ko mafla ulu era koni fene jogina ni utara ni ulu sebare docteur subala ni oye somino doloy mali finitigu ulu koni ka nyema bado ni oye chef d'état major général des armées ale kone tashibla ke kata bambagato koni sumoma kanoya da kon feneke ma jogine nunye aklala ka yire ka foko ale koni ka danaya be mali finitigu ka alibi ko wa ko uga ujesiri kata fe wala sa aramadin ulunu bolo fen kala kana beni kelea o ga seka segin kana mali kono kibara were mbambulo kada kuloka ode yakunu alamsado marsi kalo klinani inerespe ale koni directeur ni oye anyema bay o bor haka malion hakilla sigi te asura kani wakati labanu nun kuna fununka kibara mun serama ulu kon ne ayire kafo INSP directeur ni oye Institut National de Santé Publique ni ulu konika te asura segal do kon ne ayire kafo ko bagama fendo kon be te asura kon nala ni o may aramadun konika keneyama INSP directeur ni oye professeur Akori Iknanie ale ko ne ayire kafo ko te asura carton chama kon ne sira ulu mayno ko ulu kan ka sege kala jeno asoro ni basima fentala ulu ko ne carton chama kon la je basi kon mayola nga carton kele ne kon be no ko ayire la kafo ko bagama fendo kon mbo ola ni obe basi se aramadin kon ma nga aya yire kafo ko o carton ko ni bora yoron na ko ayire la kafo ko o yoron ko na ko te ale ni bagama fendo ko ne me nyogon kan o magasin kono ko o kon be se ka ke sababu ye bagama fendo nun kon be te ko ni la soro chugamna ko o sababu ya la ulu kon fene sebenke kata se u barake nyogon wero mani o direction nationale de l'agriculture wala sa ulu kon ka labon ko ni sabati o carton o bolate mununa ulu to kon be se ka jigin ka bo sugu kono chugamna ko o wuli ka jow kon ne senfe ko baranyoya ladriya kon nciena fando kon fe ni o gera sababu ye ni kuna foni nun kon ye bololo kon mine ko ma chama kon ye ko infamia ina fo ma chama ma famia chugamna ko ulu kon ka bara do fene dumunu segesegele kala jeno asoro ni basite ula ko ga ulu kon ka lanyinte ka fo ko ube toro se frikela doma ko ulu yere kon ka jatela ko ni kon kuma se ni bema lo asoro ni ladriya nun kon kun la sabatila baranyoya la ko ambe wakati mina iko sisa ko baga kon yera temna ko o kon bora te kulu munun konna ko baraw kon be singa ko wala saka ulu kon bela jigin ka bosu kono ko ulu ma yere ka fa ko te ashura yere di mai ko ga ko do kon ne pumba ala ko o koni ciena chuga dola kibara wera mbambolo kada kulo kan ode yakunu alamsado marsi kalo klinani an songo konnala bingal ke wala kon tara kanya sinyi mototiki flama kibara mun serama ulu kon ne ayire kafo ore ayire kafo ko an songo kono ko mototiki fla kon me no ko ulu kon me kata la bezanga ko marfatigi do kon ne fla ka bingal ke wala ta kanya sin nun kon ma sirala nga ambe wakati mina iko sa ama seka do ni marfatigi nun kon huye makele miye ale ni fene kum na uye bingal ke wala ta kanya sin ni manu nun kon ma ayire la kafo ko ni mototiki fla nun kon ni jogina ko sebe u kon tara bentia o kenya subala kuna foni kunchala kibara wera mbambolo kada kulo kan ore ka keni alamsado marsi kalo klinani ayere la ka foko coronavirus yera mo kom gwanan la mali jamana kono wa mo woro ulu kena la ka foko coronavirus banala kibara mun sarama ulu kon ne ayere ka fo ko coronavirus kon yelen fleni mo kom nun konna ko ulu kon ni sigiro benendo kay kulikoro ale ni bamako sigidaw konna o sababu yala kabi ka coronavirus do mali kono ay mamunun kono mine ulu dafala mogo bashiki kebenani ani biolo lala mogo munun kenela ka bo coronavirus banala ulu dafala mogo baworo kebenani ani mugan nani la wa mogo munun feneta yala ka sababu ke coronavirus banaye ulu dafala mogo keme saba ani biduru ni wolo lala o sababu yala albi mali jamana nyamugo aleni kenea ministry so ulu kon be wele dake albi ka nyasi mali ambela jelen kilingilnama
saniya walew an ka olu matrafa ale ni tableau minnu ɲinilen don an bɛ ka se ka olu kɔni labato walasa an bɛ se ka kisi coronavirus kɔlɔlɔ juguw ma an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ